Ni kabla ni bada fila ye mɔgɔ min sɔrɔ seli kɔnɔ. Seli kelen kɔnɔ e filila I ye dɔ fara kan. O seli kelen yɛrɛ kɔnɔ I filila I ye dɔ bɔ a la. I ye dɔ bɔ a la. A tɛ se k'a fɔ I bɛ baara kɛ ka tila ka kabla fana kɛ walima I bɛ kabla kɛ ka tila ka baara fana kɛ. I bɛ kabla kelen kɛ o bɛ wasa kɛ. O de bɛ lakhdari kɔnɔ man zada wa naqasa sajada qabla salam. O kelen bɛ wasa kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ani aw ye. Jire. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. An m'an profiter ka mɔgɔw hakili jigin kabla ani baada yɛrɛ kɔrɔ la a n'a lajili. A fila bɛɛ lajɛlen ye arabukan de. A fila bɛɛ lajɛlen ye tenturuko fila fila de. Waatiw de b'u bɔ ɲɔgɔn na a kɛ waatiw. Dɔ bɛ kɛ I tilalen kɔfɛ sali la pewu yanni I ka salamu bila tahiya laban na. Dɔ bɛ kɛ I tilalen kɔfɛ sali la pewu fo ka salamu bila I bɛ sɔrɔ k'ale kɛ. Min bɛ kɛ ka kɔn sali banni ye a bɛ fɔ o de ma ko kabla. Kabla ye arabukan de a kɔrɔ de ye ka kɔn. O ye kabla ye tenturuko fila min bɛ kɛ. I tilala tahiya laban na k'i tenturuko fila kɛ ka sɔrɔ k'i sigi ka salamu bila. Baada ye min bɛ kɛ I tilalen kɔfɛ sali la pewu ka tahiya kalan fo ka salamu bila ka sɔrɔ ka I tenturuko fila kɛ ka sigi ka salamu bila. Sigi kunkurunin kɔnɔna na n'a y'i diya I bɛ tahiya kalan de ka ɲi nka n'i ma tahiya kalan jagoya tɛ I kɔni bɛ dɔɔnin sigi ka sɔrɔ ka salamu bila. O y'a fila bɛɛ lajɛlen ye kablaw baadaw. Ne bɛ safo witiri seli la. Ne bɛ witiri seli ka n da donc ne bɛ tila ka wuli dugu tilalen n bɛ nafila seli. Dɔ de ko ne ma ko n'i bɛ nafila seli ko I tɛ witiri seli sufɛ k'i da. An balimamusow an lamɛn kosɛbɛ. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ij'alu akhira salatikum bil layli witra ko aw k'a ka sufɛ nafila seliw laban kɛ witru ye. Ka tila k'a fɔ an ye hadisa wɛrɛ la ko witru fila o tɛ seli su kelen bari a y'a dɔn nin n'a ɲɔgɔnna lahalayaw de bɛna kɛ. O kama witru seli waati ɲuman yɛrɛ o ye su laban waatiw de ye. Bi maana ka gɛrɛ fajiri la dɔɔni yani fajiri ka se. O de y'a waati ɲuman yɛrɛ. Nka ni maa min y'a dɔn n'i dara I tɛna se ka wuli su kɔnɔna na ka witru seli k'e k'i ta in seli kabi ma da fɔlɔ. Walima maa min yɛrɛ sigara est ce que bɛna se ka wuli su kɔnɔ ka witru seli wa k'e k'i ta in seli kabi ma da fɔlɔ. Ni e y'i ta in seli Ala y'a kɛ su kɔnɔna na I sera ka wuli I ye courage sɔrɔ k'i bɛ se ka nafila wɛrɛ seli hali n'o kɛra arakan ba kelen problème si t'o la. Nka I kana fɔ I bɛ segin witru de kan bilen. Kelen min selila I datɔ la o bɛ wasa kɛ. Bari witru fila o tɛ seli su kelen I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na. Awɔ n y'a faamu. Merci. Amin ya Rabbi.